an balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur bi an bɛ samedi 16 septembre 2023 n balimaw nouvelle bɛ yen nouvelle dumanw bɛ yen nouvelle dumanbaw yɛrɛ de bɛ yen du jamais vu ko dɔ bɔra ka kɛ sisan Kuluba Mali palais présidentiel là du jamais vu. Mali, Burkina, Niger. Mbalmo kabako abora kake bisamedi. Bisamedi Francis Jigitigara. Bisamedi Alaye Farafina Kisi. Bisamedi Mbalmo Sidao o jigi karla quoi. O kun bɛ ka siran fɛn min kana kɛ n balimaw o de kɛra. Mali, Niger, Burkina o filɛ ka alliance dɔ de créer est-ce qu'il y a faamu? Une alliance pour le Liptako gourmand an bɛna ka na an da don a la. Est-ce qu'il y a faamu? L'alliance des États du Sahel an bɛna an da don a la a objectif a laɲini a kɛra a signera sisan Assimi bɔra ka décret publier Assimi bɔra ka publier sisan gouvernement page la a tɛ ali minute 20 ninnu je pense a tɛ o bɔ sisan. Donc je vous demande le maximum de partage pour que vraiment an bɛ se ka émission in an da don a la cogo min na a ye cœur caman bila a ka j'aime caya pour que an ka da don a la. Balimaw sisan les choses s'accélèrent. Les choses s'accélèrent au Niger, au Burkina et au Mali. Kunu, Russiga vice-ministre de la Défense, Anana Malila, Ani Assimi Nunu ni Sadio Nunu, Ouye minga réunion na gacha erworo yoy. Ni mafia matatuni. Au réunion kera en présence du ministre de la Défense du Niger, le général Salif Modi. Ni mafia al sa abe Mali kono. Donc une nouvelle meko Assimi Aleni Ibrahim Kamara, ani Vladimir Poutine, ani général Abdraman Tiani, Koukanga Nyoye. Donc nous avons Kanga Befendo là. Balmao, au code de Wolele Fleni et Pi. Balmao, G5 Sahel Deseramina. CDO Deseramina. Francis Deseramina, nous opération Barkani. Assimi nous Fleni et a réussi. Alliance Kourador de Bora Sang a créé Mali, Niger, Burkina, que l'alliance des États du Sahel. Est-ce qu'il y a famille? L'alliance des États du Sahel. AES. L'alliance des États du Sahel. Que alliance Srilendo, au cours de, que Djekulu Sigira Jamana Saba fait. A Jamana Saba a Srilendo Lakana Koka. Jamana Saba iteke di Nyoma. Kuka jeka lakana ke Sahel konala. Mali, Burkina, Niger, o lakana konuba ke kuka a lakana ke population civile le. Ko population civile ka ke au centre de cette alliance. Bolmo okoro ne autant yon sugu do recréer tolay. No l'alliance du traité de l'Atlantique Nord. No autant yon sugu do reflet ka créer sansan ambe wakatimna. Bolmo G5 Sahel banin ko. Bolmo, c'est ça, AES, l'Alliance des États du Sahel, au reflet qu'on a créé, qu'une alliance de défense collective. Au croyez, qu'on a farayon, Djekulu sigi. Donc, Djekulu minabe sigi, lakana koga. Ni problème Burkina sera Mali sera. Ni problème Niger sera Burkina sera. Ni problème Mali sera Burkina et Niger sera. Ko jamana sabaka jaki bolo di nyongoma ka terroristu kele ka jugu kele ni bingara jamana o jamana ka jamana do nga wuli ka odeme aba kalama mbalmo ko ni alliance autant nyonga autant alliance nyongone fleni ne madala numu inspiré autant les gars ou bien soit le pacte de Varsovie noye Russie a parti mais pour le moment elle était en vigueur. Donc, au pacte min sigilen flani, au alliance min kalen flani, balmo a alliance Russie daba ala.
a alliance Russie bena deme duma a alliance Russie bena udu a alliance Russie bena udu koroma dono na akli bala mawakli jigi est-ce qu'il y a famu ni alliance siera wakati mna ni document a siera ka Russie ka vice ministre de la défense a siera koto enfant. Balmo il me semble que Poutine veut prendre les choses en main. Selon nos informations, Poutine ko Sahel problème si ça kalebini ko dala de ko Sahel problème ko Sahel jamana osoro Mali, Niger, Burkina ko ya aller ici toko tienende. Balmo bientôt vous allez assister vraiment à la venue de beaucoup des armements en provenance de la Russie. Armement badé et si ya famu armement badé ne ben aller ka bo Russie là. Demain badé ne ben ka bo Russie là. Mbolo na akli bala et si ya famu Premier ministre Choguel ay kuma do fo ko tubabu ku be faire intervention men Niger obuku ka force min déployer Côte d'Ivoire, Ghana, Bénin. Docteur Choguel Kougala Koko en réalité ko objectif là objectif ça va de be oula bolmo farafina bega o famu kuga objectif folo o ye mune uga objectif folo ga layini folo c'est là o déploiement d'abord ou bena force bla no force bla ni jamana nunu na ou bena ni jamana nunu pousser coup do ga dafe nous maçon o ba fo ko coup d'état be kilare quand on force kele ne bise ki se coup d'état ma essayer famu donc force mena essayer famu ka ere menace ka ira ni ma son francika ko gatama rébellion me wuli ikama est-ce qu'il y a famu force a objectif flana mena ke mune ka CEDEAO jamana o bade obligé ou ka alliance signé avec la France au cas ni coup d'état mena ko jamana la France be wuli ka intervention ke ouye objectif sabana docteur Choguel Kogala maïga mifo France ne CEDEAO ka intervention. La France veut détruire la CEDEAO. France veut faire la CEDEAO flemme kolonti, kadra kolonti. Mais est-ce qu'il y a vraiment que janto rola korochoko kai? Ore semfe mbolmo semaine kono assimé semaine ke dongo don ani Poutine me kumala dongo don ani Poutine me reyona dongo don ani Poutine me ka barake. Ore semfe mbolmo Niger ni délégation banana. Burkina ni délégation banana. Mali ministre des Affaires étrangères. Burkina ministre des Affaires étrangères. Niger ministre des Affaires étrangères. Anouka ministre de la Défense. Bolmo nous flabbe à la signature de cette nouvelle alliance. À alliance Rusibou demain équipement. À alliance Rusibou demain SIA famu. Marfa soroni là. À alliance Rusibou demain formation là. À alliance Rusibou avion douma ou mogobe keleke minana. Mbolmo iba e kafo a alliance abena ni bara beke oba yina ni alliance créé ni jamana min bina Niger ka automatiquement e bina Malika ni alliance créé ni jamana bina Burkina ka automatiquement e bina Malika ni jamana bina Malika Burkina bena Mali demain Niger bena Mali demain otanga alliance de flende ni bigera jamana min ngasdro automatiquement iba évoquer Koka demain doima ni a évoqué qui m'a demain là.